إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، سنذكر شيئا من مفاسد البدع. وأي إنسان يحدث بدعة فإننا نقول له إنك قد وقع في ماشية الله عليه الصلاة والسلام، وفيما هجر عنه في قوله صلى الله عليه وسلم: إياكم وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وهذه مفسدة عظيمة. ambe ala tanu amba ya fadeli ambe anyine ala fi akan kishi ka bonyere kun toro mananka bara jugu nyalay jom min kanda mugote soro min bo fili, nyalay jom min fana fili mugote soro min bo kanda. ambe seriya ko masite minne bato ciala makka kani ala kelempewte jonyogonte ala la ambe sharia muhammadu alaka jondo alaka chidendo kisini nema baka anaka shebon anaka dunke wala ku kisi min kacha kosobe no temina ka boy alaka jowu ambe na doni defo bidiya chiali mimbe bidiya la kolo mimbe bidiya ukelila ani chiya mimbe bidiya ukelila jiya kono ani kata dina ma ambe na doni fo odela a folo jumai hadamade ni ede ye ko kurani bidiya to ta kado dina kono amba fiye ko i donna ciden sosoli kono awa iye ciden ka hadisa fana soso iye ciden ka kuma soso ciden ka kuma mi na kombauma aya yire koroshi ko kurawuma dina la ko kura be bidiya be fili balmo ni nye cinyali bele bay mogo koni de ye bidiya ke dina kono ibinna ciden sosoli kono kaba ciden ka kuma min fule ni nye iyo soso ni fana cinyali bele bade ni nye folo ye. الثاني ومن مفاسد البدع أنها نوع من الشرك ولا يخفى أن الشرك لا يغفر. بل ما بدع تشيالي فلانا بدع كبغا بدع يفلان كفويا كاليتي دودي بدع فلان كفويا نونيا نفلان كفويا كاليتي دودي شكودي على قرآن كونو أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. على كم منهم بفهموا كوكورو كريه أنو ببديو كريه كودو دينا كونو يا لا جنيو دبي ولو بولو منهم بسريالك كفنك دينا كفنك سريا على ما جني منيوا balma bidiya ye fulan kafoya noniya dode adogolente mogola fulan kafoya fana ala ta yafa mogo ni na sira Allah qala ta'ala inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. ala ko ale ala akoni mogo ni mushrika sira ale ala ma yawmal qiyamah do ko to yafa ye me junubum min te mushrika ko abo yafa mogo min nyajiya ni aya jahiru bayira fulan kafuya mushrikiya kumbaba ana fitini o yomal qiyamah do alata ya fanye
awa bidiya mogo ni bidiya keli musrikiya noniya dode do ni nye bidiya chinyali doye o min mafasidil bidai abe bidiya chinyali wula anna fiha sadda an sabilillah bidiya keli beke sababu ye ka hadamaden sagi kabo ala ka siradem parce que mogo ba yere sugula ni bidiya keli mbi sugula kabo bato sabatilen do de ma iba soro bato sabatilen do be kanko de ke iyo de bila ka bidiya inke bidiya keli be hadamaden sagi ki sugula kabo bato sabatilen ma ani bato minye chiye ki sugula kabo o kelima o de ato salafu ko uko mogo shima bidiya do dina kono fo ye sunna do de toye donc ni nye bidiya chinyali doye abe hadamaden sagi kabo ala kasira dema wa min mafasid al bidai anna fiha qadahu li rasulillah sallallahu annaha tastaljimu qadahu fi rasulillah sallallahu alaihi wasallam abe bidiya chinyali uda mogo be bidiya ke dina kono la goseli de do ki la kozili do ibolo ka chiden segere bidiya keli ye chiden kan la gosili de parce que bidiya ke baga kala hala ba ke kayira de ne ba ke kan bidiya minke e ba ke ka bidiya minke ni ya do dina kono ni ko bato do de baraji be surala abe komi ye ko chiden bila minan fula dola kelen kono imman ni bidiya min fule ni ni ne ba ke ka ke kala bato na ye chiden tunta do ye chiden la gosini jahiliya wala ube chiden tumbe ni bidiya do me aya dogo de ama afo mogo ye ye chiden la gosini e wadina la dogoliye nin ko fula be fana danger de awa bidiya ke baga chiden la gosi baga de do ni ye bidiya chinyali do ye o min mafasidil bidai abe bidiya chinyali wala tunafi qawlullah ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum واتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الاسلام دينا bidiya chinyali de do bidiya ke baga alaka aya mimbe e ka bidiya keli mbo ge ko boyde ko galontiga yade bidiya ke baga be ni ba ke ka bidiya do dina kono e ka bidiya ani alaka aya qur'ana kono te nyugonta aya juma qur'ana kono ala ko arafa do chiden ka hejo laba ko binya ka dina dafa wi yin kan nema utimme auka nje nana ka silama dina ke dinai bidiya ke baga bake ka bidiya minke e bake ka irade alaka aya min fule ni nye chinyata la dina madafa e ye bidiya min do dina kono shisa o de bena dina dafa ama dafa ni ye bidiya chinyali do de iya fo ida kono bidiya ke baga iya fo ida kono ma fo ida kono ye bake ka bidiya minke anini aya te nyugonta ibake kan aya ka galontiga yade o min mafasidil bidai abe bidiya uchinyalila anna mubtadinha qad najjala nafsahu manjilati rasul sallallahu alaihi wasallam bidiya chinyali de do bidiya ke baga aya ayere bila chiden ka palasidela parce que sariyali kela uye chide unde ala ye chide unde chi ka wa hauchuma o kabbato ko hada madum masariyai an ka ciden fana kofe ciden tena ciden labanya lede nabi ma labanya lede ni nana bidiya do kriye ka do dina kono bidiya mi amma ye qur'ana kono amma ye sunna kono donc abe komi yibila ciden palasi la sisa ka foye fana sare kala doye ibese ka sariya do kriye ka dina do kriye ka bato do kriye ku di hada madum manu be baraji sorula donc ni nye bidiya ka chinyali doye bidiya ke baga yi yere bila chiden ka place de la o min mafasidil bidai abe bidiya chinyalu la al qawlu ala allah bila ilmi anna hal qawlu ala allah bila ilmi bidiya ke baga ikumana ala de ka kasoro dinatu bolo kasoro e wadellati bolo doniti bolo wa huwa haramu bi ijma'il muslimin hada maden fanaka femfo ala kola min doniti bolo o ye haramu de islama be bennauka
قال تعالى قل إنما حرم ربي الفواحش ما جهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ni aya kono ka fenfo dina la min doni ti bolo ka fenfo ala ka min doni ti bolo ala ani fulan ka foya do fara nyogon ka ni musirika de fara nyogon ka aya kelen kono donc ka fenfo ala ka dina la min doni ti bolo ka fenfo ala ka min doni ti bolo wa ya haramu ya silama be bennoka e wa bidia mo be wala mogo be bidia do dina kono ibe ni aya kono iye kuma do fo ala ka min doni ti bolo iye fenfo dina la min doni ti bolo ni ya bidia chiali doy wa min mafasid al bidai abe bidia chiali wala annaha tastali jamu al qadhu fi shari'ati wa annaha naqisatu bidia ke baga bidia chiali do de do abe komi eye islamiya sariya sapute kallagos parce que ya yira islamiya dina islamiya sariya adafalente parce que fule kana bidia min do dina kono wo ye islamiya sariya do de mais amma ye islamiya sariya kono fana amma ye qur'ana kono amma ye hadisa kono amma bidia ye qur'ana kono amma ye hadisa kono ena na fo fana e ko bidia yo bato de donc e ya yira ko silamiya sariya nagasilendo ede bena dafa sisa ni ye bid'a ka ciali dode o min mafasid al bid'a abe bid'a u ciali la annaha tastali jamal qadahu fil muslimina alladhina lam yatu biha abe bid'a ciali wala mogo bake ka bid'a de ke dina kono silama ko la gosili de do silama munuma e ka bidai nyogona ke e ulu lagosi mogo ni e bidia do dina kono bidia mini e de ya do dina kono abe komi ye silama be lagosi parce que abe komi sisa kata chiden tile la fo kana etile silama ma e ka bidia yinke aka dina nagasilendo o fana danze bele bade awa bidia mogo ye silama ka lagosi bagade silama ma ka bidia nyogona ke donc ye o silama o lagosi misal la silama maulidi min fulani nye munon bake ko dina do maulidi kela u bolo sisa kata chidenna kana shebawla kana tabinawla kana tabinawla mogo ma bidia ke ka dina nagasilendo fo kata jiya wuli fana mogo ma bidia ke u bolo e ka dina nagasilendo donc ni nyaka silama bede lagosi o fana danje bele bade o min mafasid al bidai abe bida ka ciyalan wula annaha tufarriqu al umma bidiya be silama manton farafarade farafarali be dina kono bidiya mo de do ani bidiya kele de do bidiya be silama manton farade parce que silama fule munum be bidiya yinke ulu bolo ni mogo munun te uka bidia nyogona ke filibanti udero mogo munun fana te ulu ka bidia ke ulu fana bolo munun ba ke kan bidia inke filibanti udero aw farala uba ma fara silama u farala donc bidia chiali do de fulen ni abe silama u fara de a'udhu billahi minash shaitanir rajim falyahzar alladhina yuqalifuna an amrihi أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ومن مفاسد البدع أنها فتنة بل ما وبدع وتشيالي لا بدع فتنة بدع فتنة إسلام الدين كونوا بدع فتنة silama ka kafola bidai fitina de silama jamanawla
silama jamanaw be geleya ni tora la fen wore tew ube mushrikiya munun ke jamanaw kono anu be bidiya munun ke jamanaw kono jamanaw bode fitina de o tora kono Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yodofo aku wa kullu sar fil alami wa balaw wa qahatu wa tasallutu al-adu wa ghayr dhalika sababuhu mukhalafatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa da'watu ila ghayrillah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko jugu be jiyan kono balaw be jiyan kono fitina be jiyan kono sanji dese be jiyan kono ani ka jugu laso ku bila silamaw ma anona nyogonaw akwa sababu te foye ni ciden sosolite ani mogo be nyogon wolela kata ala tanabato minna kata ala wore bato minna Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko ni ye jiyan laje fitina balaw be jiyan kono nin ko fuladiru ciden sosoli ani mogo be nyogon wole minna kata ala wore bato minna ore tora be jiyan kono de tora be jamana kono balimo bidaye fitina de wodi ato ala yere ko qur'ana kono ako fali yahzari allazina yukhalifuna ani amrihi ako mogo ku yere koloshide mogo munun be ciden kan nyamar kan soso ku yere koroshi an tusibahumul fitnatu aw yusibahum ajabu alim aku yere koloshi fitna kana tu soro de ube la jaba kana tu soro la jaba min diminendo balmo namba fe jamano kal lafiya bidiyaw ukabo dina kono bidiyaw ukabo jamano kono de bidaw nyogona fitina te koy ewa bidaw ka fitina min fuleni nye atedda bidiya ke baga fitina tedda bidiya ke baga yere makoy har hada madem min ni fari sumalendo isentala ibolo tala fitina min be bidiya fe bidiya nofe na wulila bidiya mugo nofe dongodo abe mugo soro mugo mi asentala bolo tala وقال تعالى واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة ala ko isra fitina nyade ala ko ni fitina wulila munu nyere fitina ke bagawye ko fitina inte da ulu doroma ko abette me wuluka kam go wore de soro la balimaw jamana nunun kono ni mushrikiya munun be jamana kono nin kaburu barkanyine munun be jamana in kono nin kaburu bato munun be jamana in kono ni hadama de bato munun be jamana in kono ni nyogom bato munun be jamana in kono ni bidiya munun be jamana in kono de ka fere de ke ka dawu de ke ala ka nunun duga ku bo jamana in kono ni nunu mabo jamana in kono yere jija bago bu ka yere jija la de men balima kan nunu sento jamana in kono lafiya ka sura ka gele de ambe dawu de ke munun be yere jija ina suni tile furu jamana in kan lafiya fitina ka buwa kono balaw ka buwa kono hakili sigi kana jamana kono munun ba ce sira sunu tile ambe ala delala ka nu deme ala ka barka dola ala ka nu deme men balima do fana ka kede ni mushrikin ani ni biriyaw an ka do ke ala de taya ka ko ya be nunun fana duga ko bo jamana in kono chokomi fitina munu ni balaw munu be jamana in kono ni nyogo fuga munu be jamana in kono mushrikiya nunu ni bidiyaw kelu inu yoruba de bala mushrikiya munu be jamana nunun kono bidiya munu be jamana nunun kono inu yoruba de be jamana ka fitina nununa hada maden kuma to yo waye ala yere de ka kuma falyahzari alladhina yukhalifuna ni amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum ajabu alim ni nyala de kap kuma qur'ana kono mo ko yere koloshide munu be ciiden fonko nyogonya munu be ciiden soso ka tasira soso uku yere korosi fitina kana tu soro ube balaw kana tu soro balaw minna abu ladimi kosobe ambe ala dele ala kan kisi
ala ka jamana in kisi ala ka jamana in tanga fitina munu ni balaw munu be jamana in kono ala k'u bɔ jamana in kono minnu bɛ cɛsiri ni boli la su ni tile n'u bɛ siɲana ni nin fitinaw bɛ duga ka bɔ jamana in kɔnɔ cogo min ala ka n'u dɛmɛ ala ka n'u sabati ala ka n'u dɛmɛ ala ka n'u kɔlɔsi ala ka jamana in kɔlɔsi ala ka jamana in tanga ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين